Oka bi kunnafoni bakurubaw la jatigɛwale maa kɛmɛ ni dɔ olu bɛɛ lajɛlen na bilara an ka jamana faamaw fɛ min b'a to Sumayila Sise ale yɛrɛ bɛ se ka segin ka na a ka denbaya la cogo min na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bunnaku kan ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma o kɔni ɲanamayara anw ka jamana kɔnɔ bi tele ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka se lakɔli karamɔgɔw ma k'u yɛrɛ ɲininka u fɛlaw la. Sudan jamana ka a bɛ don tariki minɛn kɔnɔna na Sudan faamaw ni Bamaci jɛkulu u kɔni u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnfura dɔ la. Aw bisimila aw ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tɛnɛndonya ye safari kalo ni bamananw ko dɔnba makɔnɔ o tile 17 ye bi hijira ye san 1442. I n'a fɔ an ye a fɔ cogo min na bakurubaw la Sumayila Sise an bɛ se k'a fɔ fanga sinamatɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ don. Sumayila Sise min ni a tun jasora kabiri marisi kalo tile 25 san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ. Ale ni Faransika musokɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Sophie Petronene walasa u yɛrɛ bɛ se ka labila cogo min na ka bɔ u minɛbaw ka bolo kan. Bamaci kɛba walima an bɛ se ka fɔ jatigɛwale kɛba maa kɛmɛ ni kɔ bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛɛ lajɛlen n'a bilara nin dɔgɔfurancɛ yɛrɛ kɔnɔna na ni ye a Bamaci wɛrɛ walima ni ye a jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw ta k'a lajɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ka taa se Tesalite ma bɛɛ lajɛlen tun bɛ kaso bolo kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u kɔnɔna bilara min b'a to Sumayila Sise ani Sophie Petronene yɛrɛ u bɛ se ka labila cogo min na ka bɔ ni maaw ka bolo kan. Aissata Mayiga ale ɲinini kɛ a kisa kan an ka jɛku siraw lajɛ. An ka jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko tɛnɛndonya octobre kalo tile 5 ko fɛn min ye banbagacima caman ye ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ bolo la an ka finitigilakaw bolo k'olu kɔni caman labilala ko labilali kun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa fɛn min ye tubabuw ka baɲumankɛla dɔ ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Française Sophie Petronene fo ka taa se Sumayila Sise yɛrɛ ma ko olu yɛrɛ bɛ se ka labila cogoya min na ka segin u ka denbayaw kɔnɔna la. An ka lakana tigilamɔgɔ dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ma sɔn kibaruya foyi ka di ale yɛrɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko walasa Sumayila Sise ale bɛ se ka labila ka taa ka so cogoya min na o ni Sophie Petronene k'u kɔni ye banbagacima caman de labila ka segin ka taa u yɛrɛ bɔyɔrɔw la. A yirala k'a fɔ ko ni banbagacima minnu kɔni labilala k'u labilala kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ fanfɛla la an ka jamana camancɛ bolo fo ka taa se Tesalite yɛrɛ ma. Fɛn min ye Tesalite ɲɛmaa dɔ ye ni ale fana ma sɔn kibaruya ka di ale kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye karidenw kɔni ye ko ni banbagacima ninnu kɔni caman kɛra avion kɔnɔ ni ka na olu yɛrɛ ka yɔrɔ la. Ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛnamaya diɲɛ bonnaku kan octobre kalo tile 5 ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma o kama tele ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka don Bamakɔ dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ Sokura lakɔli so min bɛ yen nɔ ka taa lakɔli karamɔgɔw ɲininka olu yɛrɛ fɛla ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye o cogo kelen na lakɔli karamɔgɔw jɔyɔrɔ min bɛ u la anw ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na da na don ni bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. Maimuna Kulubali a n'a ka jata la Salifu Ɲare u ye min sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw yɔrɔ an ka jɛku siraw lajɛ. An bɛ Falajɛ Sokura ekɔlisoba la nɛgɛ ɲɛ 10 o wagati o bɛ bɛn denmisɛnw ka récréation wagati ma. Directeur fara karamɔgɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka jateminɛ kɛ yaasa u bɛ se ka denmisɛnw yɛrɛ la kɔlɔsi cogoya min na. Ekɔli karamɔgɔw ye mɔgɔ min ni baara fila bɛ u bolo u b'u hakili to u ka denbayaw la ka tila ka u hakili to denmisɛnw yɛrɛ ka lamɔ cogoya la kalanyɔrɔw la ani ka tila ka dɔnniya ɲuman d'u ma. O de la u ka baara kɔnɔna la nafaba b'a la. Comme bɛɛ b'a dɔn déjà école karamɔgɔw jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔni ka ɲɛtaga la kosɛbɛ parce que jamana kalanko bɛɛ de bɛ école karamɔgɔw bolo an dun b'a dɔn jamana tɛ taga ɲɛ cogo si ni kalan tɛ. An bi ekɔlidenw an b'u lakala ka tila ka u ka diɲɛlatigɛ k'o dilan ka d'u ma ka tila ka taabolo ɲuman k'o d'u ma parce que u bɛ temps mun kɛ n'anw ye u t'o kɛ n'u somɔgɔw ye donc an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin ka lamɔ na. Bon jɔyɔrɔba dɔ bɛ école karamɔgɔw la parce que n'i y'a mɛn école yɛrɛ o ye école karamɔgɔ de ye o olu de bɛ denmisɛnninw ladon olu de bɛ kalan k'u kun olu de b'u ka ɲɛtaw sabati u ka avenir ba yɛrɛ a bɛ école karamɔgɔ dɔw bolo
ɲinan kalanko a ma dogo maa si la k'o sababuya kɛ gwɛlɛyaw ye ekɔli karamɔgɔw ka baarabilaw fɔɔ ka taa se coronavirus bana ma o kɛra kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ka baara taabolo ma. Bon coronavirus bana ye gɛlɛya caman lase an ka baara kɔnɔ ɲina parce que waati dɔ sera kalan yɛrɛ jɔra pe ma fermé ekɔli bɛɛ datugura pour bana ko in kama donc o fana b'a la mais coronavirus fana nana sɔrɔ bon ekɔli karamɔgɔw bɛ baarabila dɔ hukumu kɔnɔna na donc an tora baarabila kɔnɔna na fo kana bana ko don a la kana ekɔli yɛrɛ bɛɛ datugu complètement donc an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya caman grève ko ni bana ko nana gɛlɛya caman don ɲina kalanko la a sera waati dɔ ma an yɛrɛ kun kamana gana an ko ɲina sanni est ce que an hakili bɛ résultat mun na o bɛna se ka sɔrɔ a kɔnɔ. Coronavirus ye gɛlɛyaba de don an ka baara la ɲina parce que an ka coronavirus nalen an ka ekɔliw datugura o ye kɔlɔlɔba de lase an ma. Gɛlɛya wɛrɛ mun sɔrɔla o n'an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ ka bon ni coronavirus yɛrɛ parce que o ma don maliyɛn si la n'o ye ekɔli karamɔgɔw ka grève ye grève n'a daminɛ depuis salon fo kana se ɲina ma an ye kalo caman kɛ kalan ma se ka kɛ donc o gɛlɛyaba donna an ka baara la ɲina. Ka da ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kan yali ɲina san 2019 a bɛna se ka kɛ i b'a fɔ san tɔw wa a tɛna se ka gɛlɛya lase jaabiw ma wa. O tɛ ban la parce que an bɛ yɔrɔ min na bi je ne suis pas sûr ma da la k'an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se ka programme bɛɛ épuiser à 100%. Bon pour que gɛlɛya kana se examen ma donc je pense que des fous là u ka a sujet ko jateminɛ d'être les programmes qui n'ont pas pu être fini donc ou kana essayer ka ou be sujet ou ka sujet bo en fonction de ce que les enfants ont vu donc je pense que na akoni kero ye akacha ala fe donc gɛlɛya mun bɛ la an bɛ se k'olu minimiser dɔɔni quoi. Ayiwa a bɛna gɛlɛya lase examen ma fo ka taa se résultat ma parce que munna baara mun kan ka kɛ san kɔnɔ n'o bɛɛ ma se ka waleya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ y'a la. Coronavirus bana bɛ yen nɔ wa a ma ban nka coronavirus bana a n'a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ni ekɔli karamɔgɔ kofɔlen ninnu a cɛman a n'a musoman u bɛ ka u se bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka dɔnniya di kalandenw ma cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ mesure barrière la ni olu bɛ tali kɛ yɛrɛ minɛ waleya nun datugunan o ni tɛgɛ ko la o t'u ka kalanyɔrɔw la. Bon a yɛrɛ ɲɛ b'a la distanciation tɛ se ka respecter parce que infrastructure yɛ tɛ yen fɔlɔ. Infrastructure est moins classe on est obligé quand nous blagnons quand des centaines donc nous blagnons à centaines mesures barrières ko kuma compter ara nyambala anana ye est-ce qu'il y a lavage qui de lavage des mains et fin est-ce que vous avez même vu quelqu'un qui porte un masque dans cette cour? Je ne pense pas donc avec risque en bas d'un risque bala. Mais on est obligé de faire avec. Parce qu'aujourd'hui, dans le développement d'une nation, donc chacun est obligé de consentir. On est obligé de gagner parce qu'on pourra voir tout le monde à watu gelera kusebe. Kalangu gelera kusebe. Namanya, quel est fait mon camp? Ni solution sur là. Les anciens, aujourd'hui, nous sommes obligés de faire notre partition. Avec tous les risques. Je dis bien avec tous les risques, on sait que donc et nous allons faire tout. On sait d'ici les examens, pour que les demsenu kase ka tani donner mum se ku permettre ka examen nu ke kala teme. Ayiwa an kɔni an b'an seko de la an bɛ se ka masques don ani ka masques di élèves ma mais mun ye ka mesure barrière do tiɲana o kɛli ma nɔgɔ an fɛ yan parce que an ka denmisɛnninw ka ca kilasiw kɔnɔ ka ca ɲɔgɔn kan donc kilasi t'an bolo k'a fɔ k'an b'u tila pour que ka se ka mesure barrière respecter donc u tolenw bɛ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kɔrɔlen. Nin bɛɛ kɔfɛ ekɔli karamɔgɔw u ye weleweleda kan kɛ ka ɲɛsin u ekɔli karamɔgɔ ɲɔgɔnw ma fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ gouvernement ma. Bon dakuruɲɛ laban min bolo dɔrɔn donc n bɛ Mali école maîtrise bɛɛ fo parce que cette journée c'est notre journée. Et n b'a fɔ maîtrise bɛɛ fana ye nin waati in kɔnɔ an ka sɔn ka sacrifice kɛ donc que bɛɛ ka na ka kalan kɛ a kɛcogo la parce que n'i ko k'i ka hakɛ
ni hakɛ dira donc a tɔ bɛ to baara de an k'an jija baara an bɛna baara mun kɛ defo kana sɔrɔ a la dɔ kana sɔrɔ ka fɔ anw ma tuguni nin grève-ba in bɛɛ kɔfɛ. dakuru ɲɛ laban min bɛ n bolo ka se n baarakɛɲɔgɔn ekɔli karamɔgɔw ma fɔlɔ o ye bɛɛ ka baara in bɛɛ ka ta i sɛbɛ la an ye waati min kɛ kɛnɛma vraiment a bonyana donc sisan an b'a ɲini bɛɛ k'i sɛbɛ don bɛɛ k'i jija i se ye mun ye k'o kɛ denmisɛnninw ye mun ye faamaw ta ye an b'a f'u ye n'u ye layidu mun ta u ka to k'o timɛ pour que an ye gɛlɛya mun ye ka tɛmɛ ni o gɛlɛya ɲɔgɔn wɛrɛ kana se tuguni. ɲinan san 2019 o thème o bɛ tali kɛ école karamɔgɔw jɔyɔrɔ jumɛn yɛrɛ b'u la denmisɛnw ka ɲɛtaa sabatili la o kɔnɔna la an b'a fɔ école karamɔgɔ ale ye lamɔlikɛla de wa ale bɛ tila ka dɔnniya de di kalandenw ma o kɔnɔna la u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa denmisɛnw bɛ se ka kalan ɲuman ale ni dɔnniya yɛrɛ ɲuman sɔrɔ cogoya min na fo ka taa se lamɔ yɛrɛ ma an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don Mali école karamɔgɔw la ani Mali yɛrɛ kalanko la. Sariya ko ta bunako ka maa kɔni lasago ɲɛ kɔni jɔlen don a la a bɛ fɔ o de ma ko garde à vue ni ye garde à vue ta k'a lajɛ a kɔni bɛ se ka kɛ gendarmerie la polisisow la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma a kisa nɔ ka wulikajɔ kɛra tele ɲɛta fɛ ni ye garde à vue yɛrɛ ta k'a lajɛ a waati kuntagala kan ka da waati jumɛn na o kama kiiri ɲɛdɔnbaa dɔ walima an bɛ se ka fɔ sariya matarafabaa dɔ ni o ye substitut procureur ye Bamakɔ yɛrɛ sigida 6nan kiiribulon an wulila ka se ale ma ka se ka taa ɲininkali kɛ garde à vue yɛrɛ ye mun ye wa a kuntagala yɛrɛ a kan ka bɔ waati jumɛn na ka taa waati jumɛn na Abdu Watara ani a ka jatala Laji Mamadu Traore ye min sɔrɔ Bamakɔ sigida 6nan kiiribulonso la an ka jɛko siraw lajɛ. Kiri tigɛlamaw bɛ kuma min fɔ n'a bɛ wele ko mandat de dépôt o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ ni siga kɛra olu la ko dɔ la ka u minɛ ka u lasago yɔrɔ la sanni wele ka bila u ma kiri tigɛlamaw yɛrɛ fɛ waati ni maa dɔ kɔni minɛna ka sabu kɔni kɛ sariya sɔsɔ yɛrɛ walima ko suguya wɛrɛ ye sanni i ka lamɛn kiri tigɛlamaw kɔni fɛ i bɛ lasago yɔrɔ la fɔlɔ ka waati kɛ sanni mago ka s'i ma kiri tigɛlamaw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ. Sariya ko mɔgɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko jalaki dɔ talen n'o k'i sɛgɛrɛ k'i ye sariya sɔsɔ e bɛ se ka nɔ minɛ k'i ka liberté bɔsi la sɛgɛsɛgɛli waati kɔnɔ mais je crois que an ka constitution yɛrɛ ko tant que a ma yira k'a fɔ ko mɔgɔ min jalakilen don ko lakika yɛrɛ la kiri kɔfɛ kiri min ni kiri wɛrɛ t'a kɔfɛ ko a nɔ don ko siga kelen don k'a fɔ ko a nɔ tɛ an b'a fɔ o ma ko présomption d'innocence. Mais ni nɔ minɛna ko siga kɛli la n'a sɔrɔ sariya sɔsɔ don min bɛ sariya sɔsɔ bɛɛ sanfɛ an b'a fɔ mun ma ko crime de ye sariya sɔsɔ ye min ɲangili b'a daminɛ san 5 ka taa se fo fagali ma donc contravention o de ye sariya sɔsɔ ye min b'a yira min ɲangili b'a daminɛ ka na amandi an b'a fɔ ma alimandi dɔrɔmɛ 60 CFA ka taa se 3,700 ma. Délit de min ɲangili b'a daminɛ san 5 tile 11 kaso ka taa se san 5 kaso ma contravention o ye tile 1 kaso ka taa se tile 10 kaso ma donc mɔgɔ minnu mana minɛ sariya sɔsɔ la min bɛ wele crime ani min bɛ wele délit ni crime don fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli o dayɛlɛni procureur fɛ o ye diyagoya ye ni délit don n'a y'a sɔrɔ a tiɲɛna a nkalon ma dɔn sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ procureur bɛ laɲini kɛ tribunal président fɛ ko ka juge d'instruction dɔ yira sugandi juge d'instruction min n'ale ka baara ye sɛgɛsɛgɛli misɛnmaninw kɛli ye donc ko k'o dɔ sugandi pour que ka a ko in tiɲɛna nkalon dɔn komi siga kelen n'o tigi la a nɔ dɔn a nɔ tɛ o ma dɔn fɔlɔ donc o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ juge d'instruction mɔgɔ ninnu bɛ bila ani sɛgɛsɛgɛli minnu kibaruya minnu sɔrɔla olu bɛ papier kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko PV ani mɔgɔ minnu ni siga kɛr'u la o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila juge d'instruction ka bolo kan juge d'instruction de b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli ninnu tɛ se ka kɛ fo ka mɔgɔ ninnu to ale bolokɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko k'a bila mandat de dépôt la ale de b'a lajɛ est-ce que ne ka sɛgɛsɛgɛli pour que a ka ɲɛ sɔrɔ ninnu kan ka to n bolokɔrɔ mandat de dépôt la wala u man ka to n bolokɔrɔ ale yɛrɛ de b'o lajɛ
o kuma n'a y'a lajɛ k'u kan ka to a bolokɔrɔ parce que kasoladenw tɛ tulonkɛ fɛn ye a kan ka don mɔgɔ kan ka don kaso la n'a y'a sɔrɔ condition damadɔw bɛ yen nɔ olu de réunilen don o condition fɔlɔ o de ye mun ye o de ye n'a y'a sɔrɔ cogoya wɛrɛ foyi tɛ pour que dalilu minnu bɛ yen wala taamasere minnu bɛ yen minnu b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ min nɔ minɛlen don a nɔ don wala a nɔ tɛ ni a tigi minɛli b'a to olu ka to juge bolo a bɛ wajibiya ka minɛ mais n'olu ni o kun tɛ hali n'a tigi ma minɛ daliluw tɛ tunu taamasere minnu bɛ yen minnu bɛ tiɲɛ bange tiɲɛ dɛmɛ ka bange olu tɛ tunu ni juge yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko minɛli kun t'a la a tɛ minɛli kɛ donc minɛli in bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ a wajibiyara de pour que daliluw kana tunu preuve kana tunu o bɛ sɔrɔ k'a minɛ o ye kun dɔ ye kun filanan ye mun ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ min jalakilen don n'a yɛrɛ ma minɛ k'a don kaso la a yɛrɛ ninkun bɛ se ka bila farati la wala mɔgɔ minnu seere minnu bɛ yen u bɛ se ka taa seere ninnu bagabaga k'a fɔ ko n'i ye seereya kɛ an bɛ nin k'i la an bɛ nin k'i la n'o sugu kɛra ni juge y'o danganiya sɔrɔ a bɛ se ka a tigi to kasobon na ou bien ni siga kelen don k'a fɔ mɔgɔ min jalakilen don n'a ma minɛ ka to ka don kaso la juge bolokɔrɔ a laban bɛ sɔn ka boli ni ninnu dalilu nin condition ninnu yera juge bɛ se ka a tigi minɛ k'a don kasobon na n'o tɛ juge bɛ se ka a bila fɛn d'a kan a bɛ fɔ mun ma ko contrôle judiciaire n'o de ye ka wajibi dɔw bɛ yen obligation dɔw bɛ yen k'o d'a tigi kan i b'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun cahier dɔ bɛ n bolo na o signé pour que n k'a dɔn k'a fɔ i bɛ n bolo kɔrɔ ni kasoladenw ma bɔ a la a bɛ se ka k'o ye wala kasoladenw a bɛ se ka kɛ a tɛ kasoladenw bɔ a la a bɛ se ka kɛ a tɛ contrôle judiciaire bɔ a la a b'a poursuivre ten non détenu n'a mago b'a la waati min a b'a wele ka na ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda mais ni juge y'a sugandi k'a fɔ n bɛ nin tigi don kaso la parce que solution wɛrɛ tɛ n bolo n ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'olu minɛna ka sabu kɔni kɛ ni siga kɛra u la sariya sɔsɔ yɛrɛ kunkanko la fo ka taa se min ye kojugu ale ni sariya sɔsɔ min bɛ sariya sɔsɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'i yera o waleya ninnu na i kan ka waati minnu kɛ i lasagolen sanni wele ka bila i ma o waleya ninnu kɔni bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka sabu kɔni kɛ sariya sɔsɔ tɛ suguya kelen ye voilà i bɛ waati hakɛ min kɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ yanni kiiri cɛ olu tɛ kelen ye parce que ni jalaki ninnu tɛ kelen infraction tɛ kelen ye infraction dɔ ka jugu ni dɔ ye ni infraction minnu bɛ wele an bɛ mun wele ko délit n'a ɲangili b'a daminɛ tile 11 ka taa san 5 la komi an y'a fɔ an ka kuma la cogoya min na donc olu délai o ye fila ye fɔlɔ o de ye kalo kelen n'a y'a sɔrɔ ɲangili sariya sɔsɔ ɲangili tɛ tɛmɛ san fila jukɔrɔ ka na san fila la i y'a ye k'a fɔ o délai kɔni o ni tɔ ninnu tɛ kelen ye mais ni délit de don délit de ye sariya sɔsɔ minnu ɲangili b'a daminɛ san fila je veux dire minnu ɲangili b'a daminɛ tile 11 ka taa san 5 donc o fana olu fana détention n'a y'a sɔrɔ a sariya sɔsɔ ɲangili kasobon bɛ taa fo san fila kɔfɛ san fila sanfɛ o bɛ se ka to kaso la kalo 6 o bɛ se ka kura siɲɛ 1 mais n'i y'a sɔrɔ sariya sɔsɔ jugumanbaw de don crime o fana délai de ye san 1 ka o bɛ se ka kura siɲɛ 2 donc pour que k'i ka ɲininkali jaabi awɔ an b'a fɔ awɔ délai durée a janya kaso janya o bɛ dépend sariya sɔsɔ cogoya yɛrɛ la ni délit don wala ni crime don u délaiw tɛ kelen ye. Kiiri tigɛlamaw kɔni bilalen bɛ sen kan walasa sariya ka se k'a labato bɛɛ lajɛlen kan ka wuli k'i jɔ ka kiiri tigɛlamaw ka baara kɛcogoya ɲɛɲini k'a dɔn o waleyaw bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɔ kɔnɔnafili la. Ka sanu bɔ bolo la an b'a fɔ min yɛrɛ ma damanda o caman de bɛ anw ka jamana kɔnɔna na nka n'i ye a sanubɔyɔrɔw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sanga ani waati sanubɔlaw yɛrɛ walima a yɔrɔ sigibaw fɔnkɔɲɔgɔnko kɔni bɛ na u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye banaso yɛrɛ ta k'a lajɛ ale ni kajolo yɛrɛ bɛ taa kilo 60 ani kilo 70 bɔ ɲɔgɔnko la sanubɔlaw kɔni yɛrɛ dama kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ min kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kɔni kɛra sababu ye maa 4 ka olu kɔni jɔki maa 2 kɔni b'a la olu kɔni ta sɛbɛkɔrɔ ka jugu kosɛbɛ an bɛ don min na komi bi a jirala k'a fɔ maa kɔni ne ma to a kasara in senfɛ Ali Kulubali ale ye ɲinini kɛ a kasara in na an ka jɛ ka o siraw lajɛ.
Mali kungango kibariyaw la fɛn ye Mali commune min be no u b'a wele ko commune de Furu kɛrɛnkɛrɛnna dugu min b'a kɔnɔ no u b'a wele ko Banaso yɛrɛ ani Kajolobiti jɔ kilomètre 67 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna ni a bi Sigaso mara kɔnɔna na o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko mankanba ko o kɔnɔ wulila ni yɔrɔ in kɔnɔna sibiri tɛmɛlen fɛn ye duguladenw yiru ni ɲɔgɔn cɛ fɛn ye Banaso yɛrɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o mankan yɛrɛ ko a kɔnɔ wulila dugukolo jukɔrɔ nafolo ko mankan de kun do ko o de kɔnɔ kɛla sababu kɔnɔ ye fɛn ye duguladen denmisɛnninw ko u kɔni ye marifaw ani bisiw fo ka taa se berew ani fɛn be ni a bɛ se ka maa kɔni jogi ka se ka olu kɔni ta ɲɔgɔn nɔfɛ fɛn ye ka se ka ɲɔgɔn kɔni sɛbɛkɔrɔ dasi cogoya min na o de hukun kɔnɔ a jirala k'a fɔ jateminɛw kɔnɔna na a jira k'a fɔ ko maa kelen kɔni fɔlɔ ko o kɔni ma to maa si ni kɔni ma to fɛn ye nin ko in na fɔlɔ o de hukun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko maa caman kɔni be yen minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔni jogila o de hukun na maa minnu be yen ni olu jogila u ye olu kɔni doni ka taa fɛn ye Kajolo Lapitani ani ka dɔw fana doni ka taa Sigaso Lapitani o de hukun kɔnɔ a jirala k'a fɔ yɔrɔ ko fɔlɔ min fɔle filɛ nin ye ni o ye ni yɔrɔ ko fɔlɔ in kɔni ye n'u ye Banaso dugukolo jukɔrɔ nafolo min be ni o ye sanu ye ni o bi bɔ o yɔrɔ la a jirala k'a fɔ ko mankan yɛrɛ bɛɛ bi min de nɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni de b'a la ko nin yɔrɔ in ye olu kɔni ta de ye ko o de hokun na ko o de nana ni mankan kɔni ye ko nka o be mankan yɛrɛ la yɔrɔ min nɔfɛ ko nka yɔrɔ in ye fɛn ye caka yɔrɔ dɔ ta ye ni u b'a wele Société des mines d'or de Siama ni dɔw ko Somi CSA ko olu de ka yɔrɔ de kɔni do ko olu de kan ka a dugukolo nafolo kɔni bɔ ko duguladenw yɛrɛ bɛ ka yɔrɔ min nafolo bɔ a sanu kɔni bɔ min kɛ ko o bɛ ka kɛ sariya sɔsɔ de kan fo ka taa se ka ɲɔgɔn kɔni halaki fɛn ye o kɔni kama o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ fana k'a fɔ fɛn ye Kajolo yɛrɛ faamaw ko o kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko ka se ka fɛn ye dugujukɔrɔ nafolo bɔ ka se ka a kɔni jɔ waati dɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna fɛn ye Kajolo commandant n'u ye préfet kɔni ye ko waati dɔ la ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko samuɲɛ min kɔni dole filɛ nin ye maaw ka fɛn ye dugujukɔrɔ nafolo ko bɔli ka se ka a jɔ ka sababuya kɛ yɔrɔ bi suma a bɛ se ka firi maaw kɔni kan o de hokun kɔnɔ ko fɛn ye ni dugulamaw kɔni ye n'u ye Banaso maaw kɔni ye ko o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban o kɔni ma yaasa ka se ka fɛn ye nin yɔrɔ in kɔni kɛ u ta ye cogoya min na k'u ka dugujukɔrɔ ko nafolo bɔli ka tɛmɛ ni o kɔni ye o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ ko a kɔni bɔla waati min na ko a bi n'a fɔ fɛn ye kin min bi Banaso ni u b'a wele ko Watola ko olu ni fɛn ye karamɔgɔlakaw ko a bi n'a fɔ ko olu kɔni de bilala ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in kɔni na ko n'i y'a jateminɛ ko a bi n'a fɔ fɛn ye Watola denmisɛnninw ko olu kɔni de ye wulikajɔ kɛ ka taa bi fɛn ye karamɔgɔlakaw ka denmisɛnninw kɔni kan k'a jira k'a fɔ ko o bɛ ka sanu min bɔ nin yɔrɔ in na ko o ka wuli ka bɔ yen ko o kɔni de nana ni mankan ye ko barisa ko o selen fɛn ye u y'u ka mansimafɛnw minnu be u ka sanu ko walima k'u sama k'u bɛɛ lajɛlen fa ko o dɔ kɔni kɛla mankan kɔni ye ni o ye bisiw marifaw fo ka taa se fɛn be yen ni a bɛ se ka maa jogi k'u ta ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ kɔni dasi o kɔni na wa kunnafoniya minnu kɔni nana kɔsa kɔni fɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko mankan ko a kɔni suman bɛ nin yɔrɔ in kɔni na ka sababuya kɛ fɛn ye Kajolo finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnna gendarme maaw ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka se nin yɔrɔ in kɔni na cogoya min na yaasa ka se ka taa a mankan ka kunkuna ɲɛɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na a jirala k'a fɔ n'i ye Banaso dugu yɛrɛ jateminɛ bi ko Banaso dugu kɔni kɛn bɛ yɔrɔ dumani kɔni de ye fɛn ye Kajolo kɔni kɔnɔna na ko barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn ye a dugulamaw ko olu caman bɛɛ kɔni kɛn bɛ nafolobatigiw ye banaw kɔni ye ka sababuya kɛ fɛn ye dugujukɔrɔ nafolo bɔli kɔni ye ko ni sela fɛn ye Banaso i n'a ye k'a fɔ ko fɛn ye u ka bɔgɔsow ko olu kɔni yɛlɛmana ka kɛ fɛn ye andirisow kɔni ye fo ka taa se fɛn ye étage bɔw kɔni ma o bɛɛ tɛmɛlen kɔ ko ina moto bɔw fo ka taa se mobili ɲɛnamaw ko olu kɔni de bi boli fɛn ye Banaso dugu kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ ko ni nafolo in ko a bɛɛ lajɛlen de bɔla dugujukɔrɔ nafolo kɔni de don sanu kɔni na ko kabini ko o de kɔni kɔla ni nafolo bi yɔrɔ min na a maganta tɛ kuma tɛ sanu kɔni ma ko o de kɛlen fɛn ye sa fɛn ye dugulamaw ko o kɔni kɛla mankan sɔrɔla ka na don u ni ɲɔgɔn cɛ can bɛɛ lajɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ min filɛ nin ye ni a sanu bɛ ka bɔ ko olu de ta don wa jirala fana k'a fɔ ko ni sanu bɔ yɛrɛ daminɛlen waati fɔlɔ ko o kun b'a kɛ cogoya min de la sa fɛn ye ni kinmaw olu b'u u ta bɔ bi sini maa wɛrɛw bɛ taa u ta kɔni bɔ wa fɛn ye a tɔnɔ ko a kɔni kun bi tila fɛn ye kinw ani du ni ɲɔgɔn cɛ Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantow bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ an tun ye a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la nin kɔni bɛna kɛ wale an bɛ se k'a fɔ a bɛ don dɔ fɔ minɛn kɔnɔna na walima tariki minɛn kɔnɔna na Sudan jamana ka Sudan masakɛw an bɛ se k'a fɔ u ye tɛgɛnɔ bila kɔni kɛ sɛbɛnfura la u ni Bamaci jɛkulu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye Sudan jamana ta k'a lajɛ a bɛ san 30 bɔɲɔgɔnko bɔ kɛlɛ kɔni bɛ ni jamana kofɔlen ka maramafɛn tabaga jɛkulu ka ɲɛsin Sudan yɛrɛ jamana ma waatiw tɛmɛnenw na u yɛrɛ degun nɔ ka a kɛra sababu ye ka Sudan jamana yɛrɛ tila fila ye n'an ko jamana min ma ko Sudan du Sud farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Sudan du Sud kubariyaw la jirala k'a fɔ kabini u ti kalo tile 31 san 2020 jirala k'a fɔ Bamaci kulu minnu be ni u kun kɛmɛ ka mankan kɔni wele Sudan du Sud san 17 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna ni o kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko u ye o tɛgɛnɔ kɔni bila gafe kɔni de la ka jira k'a fɔ ko u ni Sudan du Sud marabaw ko u bɛna bɛɛ kelen kan yaasa fɛn ye bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamanaden kɔni ye jamana kɔni ka taa bɛɛ ka nin tɔgɔ sira kɔni fɛ cogoya min na ni a kun ɲɛfɔla k'a fɔ ko u kun y'a jira k'a fɔ ko u na gafe yɛrɛ kɔni siɲɛ min b'a to fɛn ye nin san 17 mankan a na se ka ɲɔngiri cogoya min na a jirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛlen ko fɛn ye ni jɛkulu ninnu kɔni ye ni u b'a wele ko une alliance de 5 groupes rebelles ni o ye Bamaci kulu 5 bɔɲɔgɔnko ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa u bolo kɔni da fɛn ye nin gafe in kɔni kan yaasa bɛɛ ni keleya bi sigi fɛn ye ko o kɔni kɛla sibiri tɛmɛlen juba kɔni kɔnɔna na o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni bɛɛ kan sɛbɛn in ko a kɔni sɔrɔ la min kɔni kɔnɔ o de ye u ka dɔn fo ka taa se u ka nisɔndiyaw kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ ko ni y'a jateminɛ maa minnu be yen ni olu kɔni ye fɛn ye Bamaci kulu baw kɔni ye nin kɔni kɔnɔna na ni olu yɛrɛ bi bɔ Darfour yanfa kɔni na n'u ye Kordofan Sud ani fo ka taa se Nilble kɔni ma a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni taala nin yɔrɔ in kɔni na o jamakuluba yaasa ka se ka taa o tɛgɛ kɔni bila nin gafe kɔni na cogoya min na k'o de hokun kɔnɔ ko o ni kɔni kɛla nisɔndiyaba kɔni de ye fɛn ye Sudan du Sud kɔni kɔnɔna na sibiri tɛmɛlen maa min fana be yen ni olu kun kɛn bɛ maaw ye bɛɛ ka bɛn ani keleya kɔni ɲini fɛn ye Sudan marabaw ani ni Bamaci kulu ninnu kɔni ɲɔgɔn cɛ ni u b'a wele ko médiateur ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Tiked Kaluya a jirala k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye nisɔndiyako ye olu bilala baara min kɔni na ko u y'a a baara kɔni sen ka se a da kɔni na ko o kɔni ye nisɔndiyaba ye olu kɔni fɛ wa a jirala k'a fɔ ni ye Sudan du Sud yɛrɛ kɔni jateminɛ i n'a ye k'a fɔ ko jamana kɔni de don ni ale kɔni kun kɛmɛ ka mankan kɔni wuli fɛn ye Sudan du Nord kɔni na waati jan ka jira k'a fɔ ko fɛn ye fo olu de ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ka di a kɔni ma o y'a jira k'a fɔ ko o kɛlɛ ni o kɔni tala san 10 caman kɔni na o de hokun kɔnɔ san 2011 waati sa o sɔrɔla k'u ka fɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔ ni o kɔni kɛla sababu kɔni ye ka se ka maa 2 bɔɲɔgɔnko ka olu bɔnɛ o ni na wa maa 4 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw kɔni na wa jirala k'a fɔ Sudan du Sud ko de kɔfɛ mankan kɔni nana wuli o yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ka san 17 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ ko nin ye o tasuma kɔni dafalen ye Sudan du Sud kɔni kɔnɔna na. Djibouti jamana kungo kibariyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn ye kari tɛmɛlen n'u bɛnna octobre kalo tile 4 ma jirala k'a fɔ ko fɛn ye maa minnu be ni u kɔni be ji sira kɔni ta ka jira k'a fɔ ko u na taa fɛn ye jamana wɛrɛw kan n'u ye nazara jamanaw ye yaasa u na se ka taa u dala dumuni kɔni ɲini cogoya min na walima ka sabi n'u ko tungarangew a jirala k'a fɔ ko olu ma dɔw ko u kɔni tola fɛn ye kɔaji kɔni na kɛrɛnkɛrɛnna jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ fɛn ye olu maaw ka ko la sagoli kɔni ma an'u ka ko ɲɛɲini kɔni ma ni u b'a wele Organisation internationale pour les migration OIM olu ka ɲɛfɔ cogo la kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa masina minnu be ni u tola ji la o y'a jira k'a fɔ maa minnu be ni u kɔni bi tɛmɛ n'u ye ji kɔni sira fɛ o jirala k'a fɔ ko o maa dɔ kɔni de ye fɛn ye ni muso masina ani ni cɛ masinaw ka se ka u kɔni ɲɔni ka bin fɛn ye kɔaji kɔni camancɛ yɛrɛ kɔni na ko de kɛla sababu kɔni ye fɛn ye maa dɔw kɔni tola a la a jirala k'a fɔ ko ni maa masina ninnu ni y'u jateminɛ ko bi laɲini de kɛ k'a fɔ ko u bi tɛmɛ Djibouti fɛ yaasa ka se ka taa fɛn ye Yemen walima Arabie Saoudite kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ ko u taatɔla de kun do o yɔrɔw la ko ga fɛn ye ni maa 34 kɔni na sa a jirala k'a fɔ ko fɛn ye maa 8 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni fatula nka maa 12 be yen ko olu kɔni tununa wa jirala k'a fɔ ni maa masina ninnu bɛɛ kun bi bɔ jamana min de la o de ye Ethiopie jamana kɔni wa jirala fana k'a fɔ ko u kɔni bɛ ka taa Saudiya jamana na ani Yemen nka o dɛsɛlen ka o yɔrɔ kɔni sɔrɔ ka kɛɲɛ ni coronavirus ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun datugulen don u kun ye laɲini de kɛ k'a fɔ u na segi ka na o fasow la ni kɛwale jugu sɔrɔla ka n'u sɔrɔ fɛn ye nin sira in kɔni fɛ. Madagascar jamana kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ jumadon k'u kɔni ye fura dɔ sigi sen kan n'u b'a fɔ o ma ko gélule du covid organique ko fura kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka coronavirus yɛrɛ kɛlɛ wa n'i ye nin fura kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ ko fura in kɔni dilannen don ni yiri dɔw de ye fɛn min ye Madagascar jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ale tɔgɔ ye ko Rajoelina ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna fura yira diɲɛ mɔgɔ la fura min yɛrɛ dilannen don ni yiri ye n'u b'a fɔ ma ko Artemisia o ni Ravensara k'u kɔni bɛna yira diɲɛ mɔgɔ la ko o fura kɔni bɛ se ka coronavirus yɛrɛ bana ban a yirala k'a fɔ ko Madagascar jamana kɔnɔ ko fɛn min ye maa 7 bɔɲɔgɔnko ye ko olu de kɔni ye nin fura kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ bana in yɛrɛ ban wa a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn yɛrɛ m'a yira fɔlɔ ko n'o y'a sɔrɔ ni bana in tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɛ coronavirus yɛrɛ ban pewu ni fura dilanyɔrɔ ni ale yɛrɛ ni Madagascar faaba ma jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ a yirala k'a fɔ k'u bɛ fura hakɛ min dilan tile kɔnɔ k'a bɛ se ka tali kɛ fo ba 32 bɔɲɔgɔnko de la ko fɛn min fura in yɛrɛ maralen min b'u bolo n'u b'a fɔ ma ko stock ko
kɔni be tali kɛ ko $275 bɔɲɔgɔnko de la. Wa a yirala k'a fɔ k'u ka nin fura kofɔlen kɔni bilala ka taa farafina jamana caman kɔnɔna la. An be don min na i n'a fɔ bi coronavirus cas min yɛrɛ be Madagascar o be tali kɛ 10,6,493 bɔɲɔgɔnko de la. Wa maa mun fatura o kɔnɔna la o be tali kɛ maa 232 bɔɲɔgɔnko de la. Diɲɛ kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen n'an b'u olu wele ko médecins a yirala k'a fɔ o maa 3 kɔni ye jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ ka sababu kɛ ni bana dɔ ye bana min bɛ wele ko hépatite C n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ fogofogo bana yɛrɛ la. Jateminɛ nin sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ k'a fɔ ko l'Angleterre jamanaden kelen n'o bɛ wele ko Michael Hudson fo ka taa se l'Amérique jamanaden 2 Harvey Alter ale ni Charles Rice olu kɔni ye ni jɔnjɔn 3 yɛrɛ sɔrɔ ka sababu kɔni kɛ u sera ka fura yɛrɛ bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka ni bana jugu in yɛrɛ furakɛ. Jateminɛ nin sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ bana in na n'o ye fogofogo bana yɛrɛ fura ye n'a bɛ wele ko hépatite C. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛlaw yira k'a fɔ ko ni maa 3 kɔni ye jija ni test bila sen kan barisa ni ye maaw ta k'u sigi sigiyɔrɔma 10 maa 9 ɲɔgɔn ko bɛ u ka fura in kɛra sababu ye ka olu kɔni kɛnɛya. Jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔw fana yira k'a fɔ ko maa 71,000,000 de bɛ diɲɛ kɔnɔ bana in kɔni yera maa minnu na a kɛra sababu ye san o san maa minnu bɛ fatu u bɛ tali kɛ maa 400,000 ɲɔgɔn ko la nka ninnu ka wulikajɔ min kɛra sababu ye fura yɛrɛ sera ka bila sen kan n'o ye fogofogo dimi bana yɛrɛ ye kunbɛcogoya ɲuman ka se ka sɔrɔ la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nin ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ k'a di a ma ka foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dugawu kɛ Sumayila Sise a ɲuman ka segin ka na ka denbaya la ka maliden bɛɛ lajɛlen ka n bɛɛ lajɛlen kisi nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw ma anw ka jamana kɔnɔ basigi ani kolosuma Ala ka o sabati Ala ka sini do kibaru kɛnɛ yir'an na.